a dɔgɔyalen b'a mɔgɔ 13 minnu fagara ani ka mɔgɔ caman wɛrɛ jogi dugukolo yɛrɛyɛrɛlen Pakistan ani Afghanistan dancɛ la. U ma se ka jate jɔnjɔn sɔrɔ ni yɔrɔ ninnu koɲa la. U ka baaraɲɔngirili bɛ Faransi sɛngɛlafiɲɛbɔ yɛlɛmali koɲa kan a bɛ senna hali bi wagati min na jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron ale makɔnɔnen don ko a bɛna ka foroba laseli fɔlɔ kɛ ni gɛlɛya in kan. Ukraine a dɔgɔyalenba ye mɔgɔ 4 minnu fagara ani ka mɔgɔ 18 jogi Rusi jamana ka drone ani gɛlɛden dɔ kerulen Kiev ani Zaporizhia kan. Jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Zelensky ani Kiev polisiw ka laseli la. Qatar u ka so dɔ binna Doha ka a dɔgɔyalenba mɔgɔ 1 faga jamana ɲɛmɔgɔw ka kuma la. Sri Lanka jamana ye a ka jurunafolo miliyari 3 sɔrɔ minnu ni ale tɔnɔma dira u ka Fonds monétaire international fɛ.